Salam tout le monde, bienvenue kuma transfer ka nan kuma yelema yano chenia mo kurade ibi abonanga senna et puis vidéo like ka partager. Amba damna ni Karim Benzema, donc Karim Benzema era baronin tleflana kuma challenge bade do. Donc femunye Real Madrid oluba era ka foko Karim Benzema ko samre kwa beto olufe donc ko samre saison kwa bezo oluka erola. Donc Arab Saoudite olufna ka mo ba era ka foko Karim Benzema ku benafula. Donc ko femunye samre ko nalama basike kwa bezo oluka erola. Mais yano bete journaliste do ya ira ka foko alen Karim Benzema kumana yani nin ko enkase donc ko Karim Benzema ya ira lela ka foko 2024 ko ale be cramponglo donc era ko namuno zera la ko be cramponglo kata Arab Saoudite donc ko be take ambassadeur donc kuma inde talendo ni tleflena donc journaliste ka kuma de kelendo ka polémique ke donc be ko nyaira ka foko ko journaliste kan nin kuma ko peut-être nin ko fana be se ka ke sababu ye ka ko tele donc be ke sababu ye Karim Benzema ko be Arab Saoudite directement donc mais chaman ko nyaira ka foko Karim Benzema femunye akako lama basike aka match laba ménage contre la Noya Atletico Bilbao donc ko nalla ko Karim Benzema nabina to ira la walma nabina ta donc ko nunum bena bena officialiser o don lama basike ko donc ni Karim Benzema ko mo be wa tia ana galombe kalama namna boy Neymar Junior donc era baron watina donc ale ni Paris supporter gele abare bu nyonje donc meri chama manka era ka fem nyamba seri nyati donc ko li ira ka fo ko akado oluye ko lu ba fe sanre akazu olu ka équipe là donc mais pour le moment donc ma officialisé donc contrat ma signé meri de donc volontaire meri quoi ma be kacha quoi donc on sait pas donc on a bien attaché walmana mais pour le moment fenchama manka e journaliste chama manka era ka fo ko olu kasu kosobe femnya masi seri united donc kale Neymar donc ko be nyonyala ni watela donc nous mana ben fola donc femnya samre donc Neymar Junior donc peut-être ale beke masi seri united joueur samre donc nala ma pasike donc femnya ale ni Paris supporter ko ni ka era baro chom na kila par bu nyonje na bona boyen Messi donc ale fana ni Arab Saoudite donc journaliste chamam bare banga kara ko anu lu fana be nyoya la donc ko Barça mo ko luma Afrique pour le moment donc même mon ka be tablo ka donc ko Arab Saoudite donc Arab Saoudite o de be ke sababu donc ka Messi ni Arab Saoudite am se ko fu ko gré o ka su nyona ko sobe mais non mara boy sawi fana ya ira ka ko Messi ka transfer ko ba ayere bolo donc pour le moment parce que Messi avait war munta par là donc c'était Barça et kadama sarla mais femme Arab Saoudite donc olu bena war munda ma war ka bok sobe donc abaka sera doublé ou ba triplé donc ni information net ma wolo ikana nyina ka abonné ka vidéo